aw ni yangma e kɛ o kɛ k'i ka sogo jeni furu la a bɛ ja i bolo walima a tɛ ɲɛ i bolo abada. E kana ni fɛɛrɛnin dilan cogo lajɛ bani. Bi ta an bɛna dibi sogo de kɛ. Aw bismillah. An bɛɛ kɔni b'a dɔn ni dibi sogo kɔni bɛ dilan ale de sogo dan tɛ dɛ sabula sogo in yɛrɛ de bɛ kɛ dibi ye. An bɛ koriandiri dɔɔni kɛ an ka nasusu kolon kɔnɔna na, poivre finma ani poivre jɛma n'a sɔrɔla o dɔɔni b'i bolo o ka d'a la kosɛbɛ. An b'olu susu ɲɔgɔn na kosɛbɛ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na an yɛrɛ ka sunbala k'a la n'o y'an yɛrɛ ka moutarde ye. Ale dɔɔni dɔrɔn b'a bɔ wa i b'a jɔyɔrɔni y'a la. Olu naani susulen ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ an bɛna kɔkɔ kɛ an ka sogo la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na ne ka sogo in bɔlen don sagasogo fɛ dɛ. Sagasogo yɛrɛ de don. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na marinade tɔw k'a la. N'a sɔrɔla ko romarin b'i bolo i b'o dɔɔni fila sen fɛ tentɔ. Nin ye marinade verte ni Sénégalais ko nɔkɔs. An bɛ tila ka tulu dɔɔni k'a la. Marinade binkɛnɛ min y'a k'a la tantɔ ale video kɛlen don ka ban. A dan ye dɔrɔn ka don n ka réseaux sociaux kɔnɔna na a b'a video ye. An ka marinade kɛlen an ka sogo la an b'a mu a fan 14 bɛɛ lajɛlen na. N'a sɔrɔla ko moutarde ko ka di i bɛ se ka moutarde k'a la nka komi ne y'an ka sunbala k'a la ka ban o de y'a to ne ma yɛrɛ bila moutarde dɔ in kɛli la tuguni. Nka n'a ka di i bɛ se k'a k'a la. N'a y'i ja ni yɔrɔ min selen filɛ nin ni pɔli de b'i bolo walima ko sogo jenina de b'i bolo i bɛ se k'a jeni o fila dɔ la kelen kɔnɔna na. A bɛ se ka jeli pɔli kɔnɔna na a bɛ se ka jeni giri fana sanfɛla la nka komi ne ka sogo ye den 3 ye o de y'a to ne y'a bɛɛ da ɲɔgɔn kɔrɔ tan dɔ. An b'a jeni dɔɔni fɔlɔ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na. Jaba kɛlen don a kɛrɛ la layi bɛ yen nɔ. Foronto fililen don a sen fɛ ani laurier bulu den 2. Ninnu jeni kasa fana bɛ taa nɔrɔ an ka sogo la o fana b'an ka sogo kasa ja kosɛbɛ. An b'a jeni dabɔ tantɔ fo a ji ka kɛ i n'a fɔ a jara dɔɔni. An t'a ji bɛɛ ja ka bɔ a la dɛ sabula an bɛna tila tuguni k'a don furu kɔnɔna na waasa furu k'a magaya kosɛbɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a ji bɔlen tɛ nin ka fan bɛɛ fa. N'a ji jara dɔɔni ka tɛmɛ nin kan dɔrɔn an b'a ta ka bɔ ta sanfɛla la. Furu fana bɛ sɔrɔ ka taa ta k'a la sa. Komi n y'a fɔ cogoya min na baara ɲɛnen filɛ nin ye. A ji bɛɛ ma ja ka bɔ a la an bɛ taa ji tɔ de jasa furu kɔnɔna na. An bɛ papier cuisson dɔ ta fɔlɔ k'a da o kɔnɔna na. Papier cuisson tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a da papier aluminium kɔnɔna na. O la sisan an bɛ sɔrɔ ka taa don furu kɔnɔna na. Heure 1 bɔɲango 200 degrés walima n'a y'i ja i bɛ se k'a bila 180 degrés la. I yɛrɛ b'a lajɛ i ka furu bɛ se ka min kɛ dɔrɔn. O tɛmɛnen kɔfɛ dɔrɔn o de y'a selen. A selen mɔni ni filɛ nin ye. Ayiwa a ye n'an ka dumuni kɛ. Nemurukumuni b'an ka sogo kɛrɛ la, foronto b'a la, poivron b'a la, jabani b'a la, chou pomme b'a la, karɔtini fana b'a la. An tɛ ɲinɛ a nafamayɔrɔ kɔ dɛ n'o ye forontomugu ye. An filɛ nin ka forontomugu de kɛ a kɛrɛ la tan dɔ. O baara bɛɛ ɲɛnabɔlen an fɛ an bɛ dɔɔni tigɛ sisan k'a yira aw la k'a fɔ k'a mɔna kosɛbɛ. K'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ. N'a sɔrɔla halisa i abonné tɛ abonné waasa ko caman kana na pan i kun. Ani fana maakura minnu farala jama kan aw bɛɛ folen don. A k'a dɔn k'a fɔ ko video camanba de kɛlen don. N'a sɔrɔla i bɛ n suit TikTok de kan k'i ɲɛ tɛ n ka video caman na i bɛ se ka don YouTube kɔnɔna na walima Facebook kɔnɔna na sabula o yɔrɔ fɛsɛfɛsɛlen don kosɛbɛ ka tɛmɛ TikTok kan. Aw k'an bɛn.